Aw b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw sigiyɔrɔ la k'a fɔ ko aw bisimila Baga Bulon sanfɛ. Baga Bulon ye émission ye, émission min sigilen don an jeunes fɛ ka kuma an ka jamana problèmes ni an ka société kow kan. Bi Baga Bulon kɔnɔ ne barokɛɲɔgɔnw bɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ aw b'u dɔn ka kɔrɔ cogo min. Musafu Jara, a bɛ cogo di? Ça va Dieu merci. Mon fils. Allez Masra. Kasira bɛ yen. Bismillah. Ne va? Ça va? Ça va. Tu parles? Kuri. I Ne- ko don tɔ la ou bien? Hein? I ko don tɔ la. I ko don tɔw la. Parce que c'est kuma la o jota m'a fɔ k'i parle la bi dɛ. Yarɔ, Ka sɔrɔ i bɛ parler kuma bɛɛ. o de kun ko b'a kɔnɔ. Est-ce que ne y'o fɔ? Bon tiɲɛ yɛrɛ la i m'o fɔ bi. A y'a minɛ a y'a fɔ o ye tiɲɛ nka a b'a kɔnɔ. O ye ko wɛrɛ. O ye tiɲɛ. Ne ba e ka jateminɛ la c'est à dire que nin sen dɔgɔkun in kɔnɔna la kibaruya jumɛn de ye manqué kosɛbɛ? Fɛn min ne manqué yan. I marqué? Ka ne marqué? Bon, tiɲɛ yɛrɛ la o ye diya an ka jamana kunkanko ye hali bi. Kɛlɛkɛcɛw ta fanfɛla la. Yɔrɔ dɔw la u binna jugu kan, yɔrɔ dɔw la jugu y'u sɔrɔ. Donc o yɔrɔ de ye marqué a ka di n ye hali bi Ala ka se ka fanga di an ka jamana kɛlɛkɛcɛw ma. Ka se ka an ka jamana lakana cogoya min na. Amina Ka yɛlɛ rabi. jugu sanfɛ. Ouais. Ne t'a o de. Jalakɛ? I ni dɔgɔkun in na wa? Dɔgɔkun in na. Dɔgɔkun in na mun kɔni ye ne marqué tiɲɛ yɛrɛ la n'a man di hali n ye ka n da don a la. O ye Dubaï voyage in ye. Cogo di? Parce que E ka mɔgɔ dɔ bɛ Dubaï tagalaw fɛ yan? a ka ca. Han? An ka mɔgɔ caman ba bɛ taa Dubaï o. Bɛɛ n'i ta kun tɛ yan. O de kɔni ye ne marqué tiɲɛ yɛrɛ la. Tiɲɛna Dubaï ko in kuma ma diya dɛ. Dubaï hali n bɔr'o yɔrɔw la. Ni mɔgɔ caman hakilina tɛ kelen ye parce que tiɲɛ yɛrɛ la ne m'a fɔ k'a fɔ ko fɛn ninnu tɛ kɛ mais ne kɔni ne ma se ka n da ka miiri n'a ye k'a fɔ ko maliyɛn den halala bɛ sɔn ka nin fɛn ninnu kɛ. Bon, kuma ma sara sa entre parenthèses. Ne ba o ma e ma bɔ Dubaï ko mankan kala. Ne bɔra kalama nka ne bolo mɔgɔw bɛ ka waleya min kɛ n t'u jalaki dɛ nka n'i y'a dan ne ma an ɲɔgɔn maliyɛn den dɔ hali n'a y'a sɔrɔ n'a kɛra komi ne m'a ye hali n'a y'a sɔrɔ n'u y'a kɛ an ɲɔgɔn dɔ de don donc ni maliyɛn den kelen tɔgɔ tiɲɛna a bɛ n'a fɔ an bɛɛ de don donc fɛn dɔw bɛ yen an k'o da an ka jamana na il faut pas que an k'a to ka bɔ kɛnɛma hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ jamana caman kun kan nka Mali de ta o de b'an intéressé nka ka to k'a fɔ k'an bɛ to ka ɲagari kɔrɔbɔ dɔw kɛ ɲɔgɔn na an k'a dabila puisque kuma dɔw la cɛw bɛ piège de tandi an muso fɛ puisque an musow hakili ka surun Ala ye hakili mun di aw cɛw ma a m'o dan anw ma nka fantanya bɛ se ka muso bila ka fɛn caman kɛ i m'a ye donc dɔw ta yɛrɛ u ka fɔ la ne yɛrɛ y'a ye information dɔw la ko souvent ko musomanin ninnu dɔw k'u bɛ taa nka u yɛrɛ t'a dɔn fɛn kelen min bɛ u ɲɛ a bɛ fɔ de ni wari de bɛ d'i ma donc n'u sera une fois que n'u sera u bɛ tila k'u dɔw droguer i n'a fɔ an b'a ye film na cogoya donc u b'a sɔrɔ u ka faute tɛ quoi i m'a ye Ala an bɛ min fɔ dɔrɔn Ala k'an bɛɛ kisi a ɲɔgɔn ma. C'est que si ne ba i n'a fɔ mɔgɔ taga kun tɛ kelen ne ba tɛ n buramuso yɛrɛ tɛ i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na Sali et puis nin fɛn ninnu an y'a sɔrɔ kunnafoni minnu fɛ a fɔra ko image bɛ yen minnu y'a kɛ ko image bɛ bila ne ma fili dɛ mais image foyi ma bila mɔgɔ fana tɔgɔ ma fɔ fɛnɛ k'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ ka nin kɛ n'a kɛra sababu ye dɔw ka minɛn bɛ Dubaï bi sani olu ka taa nɔfɛ yanni i bɛ taa Dubaï sa i b'i dogo de. parce que pourquoi tellement bɛɛ la gosira n'a ye et puis ne yɛrɛ de ma fɛn dɔ faamu fɔlɔ ne tun bɛ ne ni e Sali an bɛ jɛ la ni a fɔra ne ye k'a fɔ ko Sali ye nin kɛ ne b'a dɔn jɔ ne ni Sali mun ye jɛ kɛ ne ka sɔrɔ Sali bɛ sɔn ma ou bien Sali tɛ sɔn ma n'est-ce pas adamadenya yɛrɛ o taasira ye mais a bɛna fɔ an yɛrɛ bɛ ka bɔ an ka adamadenya taasira yɛrɛ kɔnɔ sisan c'est à dire mɔgɔ dɔw yɛrɛ de bɛ yen ne y'u fɔ kuma caman b'a fɔ n ka kuma la olu yɛrɛ balo sirilen tɛ foyi la adamadenw lebu kɔ k'i ɲini k'i dɔn k'i lebu fɛn ye k'o ta ka diɲɛ yala ni o ye fo ka taga se nkalonjugu tali ma ka di i ma sinon ni information modèle ne bolo nin bɛ ignorer de n'u ye image bila don min na n'i bɛ mun kɛ i k'o kɛ mais an ka mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen bi k'a fɔ k'ale ko mɔgɔ minnu tɔgɔ bɔlen don dɔɔnin fɛn bɛ mɔgɔ minnu bolo dɔɔnin bɛɛ n'i ka fɛn sɔrɔ cogo don olu bɛɛ talen don kɔ image triquer k'u bila nin ko modèle la réseau tɛ da Mali kelen kɔnɔ n'i y'a bila ka ban dɔrɔn o
a taalen et puis kuma tɛ mɔgɔ ta ye n'i ye kuma fɔ dɔrɔn hakilima bɛɛ b'i ta tɔmɔta sɔrɔ a la n'i yɛrɛ dɔrɔn t'a gɛlɛma yɔrɔ ye dɛ i b'a dɔn an ka muso furulenw caman hali cɛ furu olu bɛ taa i bɛ taa sɔrɔ olu m'a kɛ u m'a kɛ yɛrɛ u t'a ɲɛdɔn bon ni mɔgɔw ma farati sisan ni kuma minnu bɛ ka fɔ ni bɛnna ni cɛ min bɛ keleya n'i ma farati dɔrɔn a bɛ kɛ sababu a bɛ se ka don dɔ ka furu la parce que o cɛ bɛ se k'a bisigiya u musow bɛɛ ye kelen ni ne fana ta taara o fana bɛ ni ɲɔgɔn femme battante donc i b'ale fana i filɛ ka terme fɔ nin ko femme battante in dɛ u bɛ ka nin tugu o la u bɛ ka tugu o la minnu bolo b'u kɔ sɔrɔ ka ɲɛ kosɛbɛ ne yɛrɛ barokɛyɔrɔ la ne ni dɔ ye baro kɛ ko dɔ bɛ yen ko a taara Dubaï ka na dɔrɔn k'a ka butigi fa ka fɛnw kɛ donc sûrement ko kun taara nin la ne ko attention Dubaï billet kɔni a y'o ta a tatɔ ka bɔ a ye mun fɔ k'a bɛ taa ka marchandise ta ka na a taara n'a ka marchandise ye a ma taa Dubaï ka na a ka yɔrɔ dayɛlɛ f'a ka yɔrɔ dayɛlɛlen tun b'a bolo n ko ou bien a ye nin ɲɔgɔnna de kɛ Mali la yan fɔlɔ ka Dubaï billet fɛnɛ sɔrɔ ka taa donc an kana ɲɔgɔn c'est-à-dire sali fɛn dɔw bɛ sisan diɲɛlatigɛ diɲɛ laban in na kow dama bɛ ka tɛmɛ ka hadamaden lebu dɔrɔn ye a kɛra sababu ye ba mɔgɔ b'i ɲininka n'i dogo i yɛrɛ la n'an bɛ taa Dubaï an b'an dogo san dɛ an tɛ taa Dubaï dama porte-à-porte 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 wa mun ye et puis anw de an b'a dɔn an bɛɛ bɛ porte-à-porte tɛ hali ni nin kɛra porte-porte an b'a ye anw yɛrɛ fɛ yan de anw ka nin anw ta dama bɛ ka tɛmɛ sinon an kɛrɛfɛ jamana dɔw fɛnɛ bɛ k'a kɛ dɛ célébrité dɔw b'olu fɛ yen u b'olu yɛrɛ bon ni gabakuru ni fɛnw ye sisan parce que u m'a ye ala k'an bɛɛ sababu ma donc Musafu an b'a hakili lajigin k'a fɔ toujours a bɛ baga bulon de sanfɛ nin tun ye actualité minnu sɔrɔla dɔgɔkun kɔnɔna la sisan an bɛna an yɛrɛ ka thème na Musafu ne ba ko mun de ye aw musow siran sinamusoya ɲɛ Musafu mun de ye anw cɛw mun de b'anw fana bila muso caman ta la baabu filɛ nin an b'a daminɛ ne la ne ba la an b'a daminɛ aw fɔlɔ la muso ko ko la i b'a daminɛ ni muso de ye mun ŋaniya de bɛ bɔ o la fɔlɔ n'anw fana bɛ bɔ ayi non ne b'a daminɛ ni e de baasi tɛ bon ne bɛ se ka min fɔ n ka dɔnniya fitinin n'a kan a fɛnw ka ca nka bakuruba la a dɔ ye cɛ ka tilenbaliya ye an bɛ siran o ɲɛ ani fana an musow yɛrɛ dama an bɛ hakɛto bɛ kuma na an bɛ murubara jugu minnu kɛ ɲɔgɔn na o bɛɛ b'an siran sinaya ye ni n ko cɛ ka tilenbaliya i bɛ taa sɔrɔ sisan du kɔnɔ e ye dutigi ye e tɛ ka se ka jɔ ni denbaya balo ye ka ɲɛ ni denmisɛnninw banana e tɛ ka se k'o furakɛ kalanko e tɛ ka se ka jɔ n'o musaka ye e muso fɔlɔ de bɛ ka e dɛmɛ maɲumantɔ ko la a ka ɲɔgɔn dɛmɛ o la o cogoya kelen na i b'i to o la yɔrɔ min i bɛ bali ka na bɔ min kalama cɛ bɛ taa ka na dɔ furu ka fara i kan tiɲɛ don an ka silamɛya taabolo la a yirala k'a fɔ ko cɛ b'a ta fo 4 nka n'a se b'i yɛrɛ silamɛw fana fo ka d'a kan ne ma fili kuma o ye ta ye donc tilenibaliya ale ni aw musow n'aw dun fara ɲɔgɔn kan aw bɛ to ka taa baara jugu minnu kɛ ɲɔgɔn kan ma sɔn mɔgɔ tɛ taa ɲɛ yɛrɛ ta i yɛrɛ tɛ taa ɲɛ i tɛ taa ɲɛ ne tɛ taa ɲɛ Musafu Jara bon effectivement i bɔra k'a fɔ cogoya min na mun bɛ anw bila muso caman furu la ne bolo a ka ca kojugu n'i ko k'i b'a fɔ sisan a fara ɲɔgɔn kan a ka ca kojugu bisimila taa m'an bolo fɔlɔ n bɛ se ka musɔni sigi mun kan ka ɲɛ ba o ye muso yɛrɛ fɛnɛ jɔyɔrɔ ye muso dɔw bɛ yen n'u furula ka don so kɔnɔ ka ban yɛrɛ hakili cɛ bɛ b'u ka hakilina kɔnɔ n'o cɛ bɛ b'u ka hakilina kɔnɔ u jɔyɔrɔ u caman b'u jɔyɔrɔ bila téléphone ko bɛ na o sira fɛ u bɛ gurupuw sanfɛ yarɔ feuilleton ko kɔni an tɛ sɛgɛn u fɔli la o bɛ a la n y'o de fɔ sanuya k'i sanuya muso yɛrɛ ka sanuya hali ni fɛn t'i bolo sanuya tɛ ko parce que n bɛ n ko ka jɛ ka gɛsinɛri don n bɛ n ko ka jɛ ka
waa kɛmɛ fini don nɔnɔ hali ni bodi ni tafe de b'i bolo a jɛlen kɔni ka ye i la cɛ ka se ka n'a sɔrɔ i jɛlen don o y'i farikolo ye cɛ ka n'a sɔrɔ denmisɛnninw yɛrɛ i kelen don ka olu fana lajɛyalen don i bolo o ye filanan ye a bɛ i siyɔrɔ ko fana siyɔrɔ so ni suɲɔ kɔnɔ hali n'i bɛ kulukulu de kɔnɔ cɛ au moins cɛ kɔni ka bɔ baarayɔrɔ la ko n ka don suma duman na o yɔrɔw b'a la ani ka fɛn bɛɛ to yen k'a di baarakɛla ma baarakɛla de bɛ cɛ ka fɛn bɛɛ kɛ Yesu Mudari Ba Tarawele o b'a la ni an bɛ duba kɔnɔ ka ti i sinamuso kɛ cɛ ba ye ka ti i sinamuso kɛ cɛ dɔgɔninw ye ka taa i sinamuso kɛ i kan sinamusow ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ cɛ pousser k'a bila muso filanan ta la ani yaalaba tɛnɛnin bɛ yen taratanin bɛ yen arabanin bɛ yen alamisanin bɛ yen jumanin bɛ yen sibirinin bɛ yen karinin bɛ yen ledenin bɛ yen le sɛnginin bɛ yen an ka le kɛnzinin bɛ yen an ka le tranteyɛnin bɛ yen k'i yɛrɛ la occuper ci t'i bolo kɛnɛ yɛrɛ tɛ sigi kɛnɛ tɛ ɲaga yɛrɛ yala quoi c'est à dire kɛnɛ tɛ ɲaga ni fitiri tɛ a bɛ fitiri sa kun fɛ a ne mu cɛ ka muso caman furu ninnu b'a la i n'a fɔ jugumanw b'a la cogoya min na ɲumanw b'a la a dɔw bɛ se ka k'ali denko yɛrɛ fana ye ni i furu la ka san caman kɛ ka sɔrɔ i ma den sɔrɔ a bɛ se ka kɛ cɛ bɛ muso wɛrɛ furu aw bɛ se ka den sɔrɔ se k'a si sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ cɛ pousser ka cɛ bila muso filanan ko la ari cɛ ka muso filanan ko bɛɛ tɛ ko muso fɔlɔ man di i ye bɛɛ n'i ka muso filanan ta sababu de don mais a tiɲɛnima yɔrɔ kɔni caman ye nin ye dɛ musow sisan fɔlɔ tun b'a fɔ ko muso de bɛ muɲu furu la mais sisan anw de bɛ muɲu kana muɲu kɛ ne ba i ye bɔra sa ka muso fɔ ka kɔrɔfɔw lamɛn a ye kɔrɔfɔ caman caman fɔ n'i y'a ta k'a jateminɛ k'a jateminɛ la k'a tɛntɛn yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ ni 97% bɛ b'aw ka côté fɛ dɛ tiɲɛ tɛ an bɛ k'i lamɛn komi yɛrɛ bɔra k'a fɔ k'an ma an sinaw kɛ an cɛw ba ye a n'a ni mɔgɔ muso e bɛ k'a ta camancɛ fɛ o la dɛ n bɛ nalen o dɔɔnin de ta komi minnu bɛ hakili la fɔlɔ n bɛna kuma o de kɔnɔ ne bolo n'i y'a ye waleya kɛra c'est que dutigi de ma jɔ a dutigiya jɔyɔrɔ la a kɛ to bɛ kuma la awɔ e de y'i ka wari don muso la e de ka woro bɔ muso nɔfɛ i ba hali ni diɲɛ yɛlɛmana kojugu a muso tɛ se ka cɛ woloba k'o place ta awɔ ayiwa ba jɔyɔrɔ bɛ yen furumuso jɔyɔrɔ bɛ yen balimamuso fana jɔyɔrɔ bɛ yen nka e de b'a yira bɛɛ la bonya ni karama kɔnɔna na karisa nin de y'i place mais n'i y'a ye muso ɲɛ bɛ don cɛ ba la c'est que dutigi de ma jɔ a dutigiya jɔyɔrɔ place la sinon nimɔgɔmusonin dɔw i bɛ taa sɔrɔ furumuso i bɛ se ka furu cɛ ma dɔgɔmuso ye denmisɛnnin fitinin nka o bɛ se ka dɔgɔyama sugu dɔw ta ka muso sɛgɛrɛ i ɲɛ b'olu fɛn fɛn na de olu bɛɛ ye cɛ ka jɔyɔrɔbaliya ye du kɔnɔ o yɔrɔ ye entre parenthèses n'an taara nɔgɔ fana na i bɛ ka nɔgɔ min fɔ ko nɔgɔ bɛ se ka kɛ sababu ye min b'a to cɛ bɛ muso filanan ta c'est pas parce que ko cɛ fana nɔgɔlen tɛ o aw fana nɔgɔ bɛ kɛ cɛw la o nka an fana b'an ɲɛ tugu o kɔ n'a fɔra ko bɛɛ ka nɔgɔ in fana jate n'a kɛra ten est ce que an fana bɛna ɲɛ a la ne ba n b'i lajɔ yen nɔ ne bolo anw cɛganalamaw i bɛ taa sɔrɔ an ka daraw u bɛ se ka kalo kelen k'an ka dilan k'a tɛ falen an ka fini n'an jɛ an bɛ se ka semaine kɛ ka fini kelen don a tɛ ko an kelen de bɛ si an ka sɛngɛ yɛrɛ tɛ i bɛ taa cɛganaso caman kɔnɔ a sɛngɛ tɛ layɛlɛ yɛrɛ ne dugu jɛra yɛrɛ mais n'i ye muso de ta dara bɛ falen don o don sɛngɛ bɛ layɛlɛ yɔrɔ bɛ furan anw ka cɛganasonin tun bɛ se ka san ta k'a yɛlɛma a tɛ furan n'i y'a furantɔla yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ cɛ yɛrɛ la a dépassera quoi soit ji bɔra dɔ bolo a fɛnna quoi est ce que y'a faamu moi je pense que n'i ye muso furu parce que anw ka denmisɛnninya wagati anw ka cɛganaso tun bɛ yen musow fana ka musokɔnɔso tun bɛ yen mais tuma dɔ la i b'i sigi to an ka cɛganaso la ka musow ka wusulan kasaw mɛn parce que depuis i ma furu i bɛ dege lajɛyali ninnu na i b'i yɛrɛ ka yɔrɔ furan n'i tun ye muso yɛrɛ ka cɛganamusonin nɔgɔlen wa ko e dangatɔ yɛrɛ n'i ye furula i cɛ b'i kɔkari ne yɛrɛ mamuso tun bɛ to k'o fɔ sɔn n kɔrɔmuso ma sɔn fo ne yɛrɛ tun bɛ yɛlɛ
maintenant ça non e bɛ ka fanga to ko mu cɛw nɔgɔlen don ne bolo anw nɔgɔlen de bɛ taa ka taa furu pour que a kana anw jɛya e bɛ tila k'o kuma fɔ ma bɔ mun nka o ye i jɔ sa an ka taa e hakɛ to fɔlɔ ne ka tila sa ne fana bɛna ɲininka kuma fɔ k'i ka jɛya yɔrɔ de fɔ Isu fiyɛna ne yɛrɛ i ka jɛya in faamu cogoya min na c'est à dire ale bɛ se ka cɛ jalaki farikolo jɛya dɔrɔn de la i m'a faamu peut-être que i tɛ ku i tɛ ku o dɔrɔn i kunkolo tɛ coiffé kamakɔrɔ si tɛ di ka bɔ yen n bɛ k'a ka nɔgɔ ta o de fɛ o parce que i tɛ se k'a fɔ i cɛ ɲɛna ko i nɔgɔlen don i ka fini nɔgɔlen don e de bɛ fini ko i si bɛɛ tɛna fɔ cɛ kɔni ɲɛna taa yɔrɔ fura i tɛna fɔ a ɲɛna dara ko i ka dilan kɔn i tɛna fɔ cɛ ɲɛna foyi i bɛ se ka nɔgɔ min fɔ cɛ ma dɔrɔn o ye peut-être que farikolo la cɛ nɔgɔlen don ou bien o de tɛ komi a ye kuma tigɛ n dɔn ne fana bɛ na la o ma ne lamɛn fɔlɔ an b'i lamɛn Musafa an k'a lamɛn aw bɛ sɔrɔ ka hakilinata di ayiwa bisimila sinon ni nɔgɔ fara aw bɛ k'o étape mun fɔ o bɛ kɛ o mais ni à partir du moment que cɛ fana ye muso furu i fana bɔra cɛgɛnɛya domaine kɔnɔna na i n'a fɔ ni muso fana furula cɛ ma yɛlɛma bɛ don fɛn dɔw la i célibataire lama ani i foyer lama o tɛ kelen ye o yɛlɛma de bɛ don fɛnw na donc cɛ fana kan ka entretien aw bɛ ka nin waleya minnu fɔ muso bɛ sokɔnɔna labɛn ka dilan labɛn cɛ ka finiw bɛ ko nka i bɛ taa sɔrɔ a dɔw bɛ se ka dɔgɔkun kelen kɛ a tɛ sɔn koli ma o bɛ kɛ cɛ furulen na kasa tɛ bɔ a ma bɔn kasa tɛ bɔ a mais anw t'o muɲa o tɛ kɛ a ye ɲininka kuma kɔ a kana to ka n ka kuma tigɛ dɛ n bɛna dɔ wɛrɛ fɔ ka fara a kan olu bɛɛ tɛ nɔgɔ dɔ yan anw tɛ muɲu o kan kan munna fana tɛ se ka muɲu anw ta kan sinon ne kɔni bolo k'a fɔ ko puisque furu fana na cɛya dɔ ye mun de ne faamu cɛya dɔ ye min ye i ye muso ta ka na n'a y'i bara donc i b'a dɔn nin jogo kolon sugu b'a la i t'a dɔn dɛ n ma fɔ n ka kana n ka kuma tigɛ ne t'a dɔn mais n ka ka jɔ n ka kuma tigɛ kuma muso nɔgɔlen i b'o furu ka n'i ka so n'i ye n'a dɔn k'a fɔ i nɔgɔlen na t'i furu ka n'i ka so dɛ a kana n ka ido bɔ n kunna dɛ n tɛ nin na dɛ furu cɛ nɔgɔlen ma e k'a dɔn fo cɛ aw b'aw ka sanuya de yira n'an donna fo aw fɛnɛ b'o ɲɔgɔn de kɛ donc an kun t'a dɔn an si t'a dɔn an si kun t'a dɔn jɔnni kan ka sisan cɛya fana ye mun ye i ye muso de furu ka na i ka so jogo dɔ de b'a la jogo dɔ b'a la a ka so min ni e ta tɛ kelen aw ka so tagabolo n'olu ta o tɛ kelen donc sisan e fana de b'a kɛ i ka cɛya fɛrɛ la bonya kɔnɔna na muso ye jogo min sɔrɔ a faso la n'a donn'e bara e de fana bɛ fɛrɛ suguya bɛɛ lajɛlen tigɛ k'o jogo de bɔ a la k'i sagonata don a la nka ni aw ko muso nɔgɔlen don min kɛ k'o bɛɛ bɛ cɛ pousser ko ka muso filanan ta c'est comme si n'a fɔ ni muso fana ni ale fana k'a fɔ ko cɛ nɔgɔlen don ale fana k'a fɔ k'a bɛ bɔ furu la kɛ yarɔ kɔni a tɛ bɛn a bɛ bɛn kɛ an ka taa denko ta yɔrɔ la sisan e m'a fɔ ko souvent ko n'a y'a sɔrɔ den tɛ muso bolo k'o bɛ cɛ bila ko ka muso filanan ta sisan n'a y'a sɔrɔ furu kɔnɔna na ni den tɛ cɛ yɛrɛ bolo solution kan ka kɛ jumɛn ne mago bɛ aw yɛrɛ fana ka nin bilasiraw la donc effectivement sisan o la an bɛ o fara fase ye parce que an bɛ kuma ni sariya dɔ de kɔnɔna ye an bɛ kuma ni laada dɔ de kɔnɔna ye hali ni nin si tɛ nin ye peut-être que fɛn dɔw bɛ an bila la o ye an bi denw ka faama cogo ye parce que aw bi musow de ko aw tɛ sinamuso ko fɛ o de la a kuma bɛ ka caya sinon n'an seginna kɔfɛ dɔɔni an b'a ye an baw an mɔmusow ka taga se fo hiri olu naaniw tun bɛ ɲɔgɔn kan u y'u ka hadamadenya kɛ ka ban gasi ma sɔrɔ a la foyi ma sɔrɔ a la o ye n'an seginna ka na an ka danbe yɛrɛ n'an ka taabolo la cɛ ka muso fila furu saba furu naani furu problème yɛrɛ tun tɛ diinɛ yɛrɛ tun y'a yira k'a fɔ ko diinɛ yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko cɛ kan ka muso furu fo naani mais diinɛ m'a yira k'a fɔ ko cɛ ka furu muso fila ma donc i ka nin question muso ka furu cɛ fila ma donc i ka nin question in jaabi tɛ a la parce que fɛn du kɔnɔ sa ayi e y'o de fɔ i y'an ɲininka de i ko ko ni voilà kɛcogo wɛrɛ tɛ o la o b'i sigi de o awɔ n'a sɔrɔ den sɔrɔ baliya non n'a sɔrɔ den sɔrɔ baliya bɛ cɛ de la cɛ de man kɛnɛ cɛ de se ka den sɔrɔ n'i b'i furu sa i b'i furu sa kɛ n'i bɛ fɛ ka continuer n'i bɛ ala minɛ k'i sigi i bɛ ala minɛ k'i sigi c'est ça parce que cɛ de bɛ den di o fɛn sali sisan de an bɛ ka don ni n tɛ sinamuso fɛ dɛ et puis a bɛ kalan quoi depuis so kɔnɔ
depuis sisan depuis parce que chaque fois ne b'o fɔ n ka kuma kɔnɔ biden de kɛra bi masaw ye o de ye mara tiɲɛ pewu bidenw dɛ a bɛ k'a fɔ sa a bɛ san 60 donc o bidenw de kɛra bi masaw o de kama mara tiɲɛni kosɛbɛ sinamuso ko an ka muso bɛɛ bi an tile la mariage la ni ne ko sisan e ni ne sali an bɛ taa mairie la ne yɛrɛ b'a f'i ye sali bɔ n t'a fɛ ka muso wɛrɛ fara i kan dɛ ni n taara mairie la n b'o fɔ e yɛrɛ b'a fɔ yala ka nin ci dɛ a fɔ mairie la ko n bɛ muso wɛrɛ fara i kan n'est-ce pas an bɛ furuw kɛ o cɛ somɔgɔw yɛrɛ o ye a yɛrɛ damu ni ɲɔgɔn cɛ ye hali n'i ko k'i b'a fɔ i muso ɲɛna n tɛ muso wɛrɛ furu ka fara i kan ale yɛrɛ de b'i encourager i k'a fɔ k'i bɛ muso wɛrɛ furu ka fara i kan et puis a fɛnɛ fɔra a bɛ fɔ o ye hali nanzaraw ka sariya ye ni ala ye nɔgɔya kɛ i cɛ ye a ma fɔ k'a to gɛlɛya kɔnɔ dɛ ko ni ala ye nɔgɔya kɛ i cɛ ye a bɛ ne ko k'a bɛ muso wɛrɛ furu ka fara i kan i jɛra a ma wa i b'a fɔ ko awɔ dɔw bɛ yen olu b'u ka furu kɛ k'a ban tɛ sinamuso sɔrɔ c'est pas parce que u tiɲɛni don c'est pas parce que u ka ɲi o ye bɛɛ n'i garijɛgɛ ye mais c'est à dire ni mun y'a sɔrɔ f'i fɛnɛ k'a dɔn ko o ye e garijɛgɛ ye dɔw yɛrɛ bɛ monogamy se ka tila k'a briser o bɛ kɛ o o baden de bɛ yen donc cɛ an ka muso naani furu ou bien an ka muso fila furu sisan n'a kɛra problème ye e b'a dɔn k'a fɔ ko sali en réalité nin ko in b'a to k'a fɔ musomanin dɔw tɛ furu yɛrɛ awɔ o bɛ yen cɛ l'a sigi cɛ o y'a sɔrɔ cɛ bɛna ale de furu dɛ muso filanan ko yɛrɛ ma karisa est-ce que e ye ne furu i bɛ sinamuso fara ne kan ni cɛ ko awɔ a b'a kɛ kulonkɛ kuma ye mais ni cɛ ko k'a bɛna furu don o don k'a sera sɛbɛ kuma ma a bɛ tila k'o cɛ kelen ɲininka karisa ne tɛ sinamuso ko fɛ dɛ ni e ye ne furu e bɛ muso wɛrɛ fara ni cɛ ko awɔ ko bɔ ka kaɲi k'ale ka furu ko kaɲi o mɔgɔw bɛ yen pourquoi o bɛ sɔrɔ min fɛ i b'a dɔn n'i taara olu ko m'a fɔ n k'a bɛɛ dɛ mais jateminɛ caman fana la n'i taara lajɛ a sunba kɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ o tigi bɔra du min kɔnɔ o kun ye sinama du ye n'a ma kɛ a ba ye walima i bɛ taa sɔrɔ a somɔgɔ jɔnjɔn dɔ don donc o kun bɛ sinaya du min kɔnɔ o tigi musolamɔgɔ in a ye diɲɛ fɛn bɛɛ y'a ɲɛ la fo hɛrɛ cɛ bolo donc o de b'a to denmisɛnnin dɔw la dɔw bɛ mara n'a ye ta u b'a a tuye o de kosɔn u b'a fɔ n'i bɛna kojugu kɛ ka na waleya dɔw kɛ denmisɛnnin ɲɛna donc a tigilamɔgɔ bɛ mɔn n'a y'a kɔnɔ a fana b'a fɔ ne ne fana kɔni kɔrɔbayara don ne bɛ furu n'ala sɔnna ma ne fana tɛ don sinaya furu la o bɛ sɔrɔ dɔw ta fɛ sinon i bɛ ka comparaison min kɛ fɔlɔ wagati ani bi la k'aw tɛ kelen o sinon hali bi na i bɛ taa sɔrɔ du dɔw kɔnɔ muso 4 a bɛ cɛ bolo mais o bɛɛ bɛnnen don a kan a ka dɔgɔn dɛ nka a bɛ yen nka n'i y'a ye yɛlɛma donna la c'est parce que fɔlɔ cɛw ani sisan taw fana tɛ kelen ye a kɛtɔ bɛ kuma na cɛw fanfɛla la cogoya jumɛn fɔlɔ taw tun ye kankelenitigi ye n bɛ na ni muso ye i bɛ taa dutigiya fana ye o de i bɛ taa sɔrɔ hali muso yɛrɛ i bɛ den dɔw sɔrɔ den bɛɛ man di ye ka se niveau kelen ma nka i ka fɛɛrɛ la i b'a tu i kɔnɔ i bɛ bɛɛ kɛ kelen ye nka n'i bɛ sokɔnɔ na bɛɛ kulokɔrɔ kuma dumani fɛ e cɛ o cɛ n'e bɛ fɛ n'i ka du mara ka ɲɛ k'a sɔrɔ mankan caman t'a kɔnɔ i ka du kɔnɔna na ni muso caman b'i bolo bɛɛ kɛ kelen ye kɛnɛma nka n'i donna so kɔnɔ min ka di ye o kuma dumani min ka di ye i bɛ mɔgɔ min fɛ kuma dumani min ka di ye o f'o tigi bɛn a ka ca ala fɛ i ka denbaya a bɛ don i sagonaka fɛ o tɛ aw bi musow ye nka aw caman tɛ se o la aw bi musow yɛrɛ b'o nkalon tigɛ ka sɔrɔ ala b'a dɔn kira b'a dɔn cɛ m'a fɔ a tɛ k'an ɲɛna de sinamuso ko yɛrɛ la a bɛ k'an k'a fɔ ɲɛna e karisa ko tan tɔ ne cɛ bɛ ne fɛnɛ ka tɛmɛ dɔw kan walahi aw 120 b'a kuma fɔ o b'a sɔrɔ o cɛ tilennen don aw yɛrɛ bɛ cɛ jɛngɛ jagoya o ye o yɔrɔ min n'i bɛ k'o fɔ dɛ o ye muso tagala ye kelenya bɛ an joli la an bɛ ɲagari kɔrɔbɔ k'o kɛ ɲɔgɔn na o ye sinaya ta fanfɛla ye nka cɛ yɛrɛ de k'a kɛ dutigi hali ni sinamuso taara a fɔ kɛ mais i bɛ taa sɔrɔ sisan an ka du kɔnɔ cɛ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ muso dɔ sankɔrɔ ta ka tɛmɛ dɔ kan du kelen kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ denw bɛ yen furumusow bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ yen nka i bɛ taa sɔrɔ cɛkɔrɔba a kɛtɔ bɛ kuma na n falakaw fanfɛla la ni cɛ tɔw bɛ yen mais i bɛ se ka taa sɔrɔ sa a bɛ ka bololakaran kɛ n'a ka muso cinin den kɔrɔbalenw bɛ so kɔnɔ a bɛ bɛn den jumɛn ma ayi dɛ ayi an ka sabali tɛ se ayi non jɔ ayi ne lamɛn munna ayi den ka foyi t'o la i fa ka so se t'i ye ayi sabali sa a ma nɔgɔn an bɛ n'a fɔra nin bɛɛ ye u bɛɛ furu de y'u bɛɛ lase nka e ka dɔ sankɔrɔ ta ka dɔ to o fana ma nɔgɔn furu ɲɔgɔnya la dɛ nin bɛɛ de b'a Sali n y'i faamu mais je pense que
an bɛ ɲini ka na bɔ débat cadre kɔnɔ parce que n'an ko k'an bɛ ka nin kuma in n'an ko k'an bɛ nin développer sisan an bɛna taa fan wɛrɛ fɛ awɔ kosɛbɛ n'est-ce pas ne ka faamuyali la dɛ ne ka faamuyali la an bɛna taa fan wɛrɛ fɛ c'est-à-dire moi je reviens un peu en arrière c'est juste pour te dire que an ka muso furu cɛw ka sisan muso caman furu n yɛrɛ bɛ se k'a fɔ a kɛlɛ yɛrɛ bɛ ka kɛ mais a ka dɔgɔ quoi a ka dɔgɔ pourquoi parce que an b'an yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ fɔlɔ ninnu bolo yɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ tɔ t'an na awɔ n'i y'a mɛn i bɛ muso 2 furu e hakili la k'a fɔ ko muso 2 furu ni muso 3 furu ko cɛw b'u ka ban ma ko jumɛn kama hala kibaru i b'i yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ fɔlɔ i yɛrɛ bolo yɔrɔ min na i hakili tɛ jigin dɔ wɛrɛ la je vais te dire bi ne b'o de fɔ i ka kuma la kuma bɛɛ Sali muso min bɛ baara kɛ bi o k'ale bɛ nasɔngɔ dafa muso min tɛ baara kɛ bi o k'ale bɛ nasɔngɔ dafa muso min bɛ fɛn na bi o ko sinamuso kana fara ale kan muso min tɛ dɔ kɛ la bi o ko sinamuso kana fara ale kan muso min jɔlen don ni a cɛ ye o ko sinamuso kana fara ale kan muso min jɔlen don n'a cɛ ye o ko sinamuso kana fara ale kan muso min bɛ bere t'a cɛ k'a ma diɲɛ don o don o ko sinamuso kana fara ale kan c'est juste pour te dire que bi muso de ye dutigiya ta o ye an cɛw nin b'o la dɛ mais entre parenthèses kɔnɔna la n bɛ nin o yɔrɔnin développer sinon musow ka dutigiya ta peut-être que an ka baro wɛrɛw la n'an da sera a ma dɔɔni bɛ an bɛɛ la sinon an bɛ ka nin bɛɛ fɔ c'est vrai cɛ dɔw bɛ yen olu musow b'u dɛmɛ ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ o u b'a sara ni muso 2nan furu ye o tɛ baasi a bɛ dépend a kɛcogo de la n'est-ce pas bonya quoi a ka kɛ ni bonya ye fo sigidala mɔgɔw yɛrɛ b'a fɔ ko ni bonya yɛrɛ tɛ k'a la yɛrɛ i b'a sɔrɔ a bɛ muso 2nan furu ka na a bɛ muso fɔlɔ ni a denw kɛ i b'a fɔ ko fɛn wɛrɛ an y'olu ye fɛnw kɔnɔna la nin bɛɛ bɛ kɛ mais juste olu bɛɛ kun ye hali i b'olu histoire ninnu mɛn bi kelen parce que bi yɛrɛ cɛw b'u yɛrɛ ɲini i b'a mɛn kelen tɔgɔ fiya fo ne kun b'a mɛn ka caya mais sisan ni a bɛ kɛ musow yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ou bien muso y'a kɛ cɛ la mais aw yɛrɛ de ko bi ko cɛ yɛrɛ de man kan tɛ ka muso 2nan furu aw bɛ ɲini ka na an bɔ silamɛya taa sira kɔnɔ a ɲuman fara a juguman kan mun bɛ ɲuman kɛ cɛ la o hali n'a ye ba ta yɔrɔ fɔ musokɔrɔba dɔw yɛrɛ b'a fɔ karisa ne ma lafiya n buramuso bolo dɛ effectivement i yɛrɛ b'a ye parce que i si b'a tigi ɲɛna i hakili la k'a fɔ ko an baw bɛ dɔgɔya a bɛ k'an sigilen ɲɛna i bɛ cɛ ta 100 o 100 muso hali n'i ye jama di a ma k'i ba dɔgɔya ɲɛna a t'a kɛ n'aw bɔra de sa o bɛ sɔrɔ k'i ba gɛn ka yɛlɛ yiri la sisan bamananw b'a fɔ ko n'i ye bokɛla bila i ko n'i ye sugunɛkɛla bila i bɛ taa bɛn ni bokɛla ye e bɛna 2nan min ta ko puisque k'e ba de ko k'e ka dɔ fara mun b'a jira e ba la fana k'o fana bɛ na ɲɛ mun t'a jira la k'o yɛrɛ bɛna juguya ka tɛmɛ fɔlɔ kan mun t'a jira e ba la k'o bɛna ɲɛ ka tɛmɛ fɔlɔ kan an kana côté négatif ta o de don comme e bɛ k'a fɔ ko ba de y'a fɔ parce que e bɛ ka mun fɔ o ye futur kuma de ye furu tiɲɛ don mansaw bɛ yen nka furu yɛrɛ kɔnɔna na o ye cɛ n'a muso de ye nka e man kan k'a fɔ k'e b'a ta ko puisque k'e ba ko ten i b'a ta fɔlɔ o b'a sɔrɔ a ka di yɛrɛ ye i ye mun ta dɛ a n'a besoin i y'o fɔlɔ mun ta dɛ i n'a fɔ den ko min fɔ den bɛ den n'a sɔrɔ den tɛ i b'a ta o kama ou bien n yɛrɛ bɛ k'a santi n yɛrɛ la ni muso kelen tɛ se ka ɲala mais n bɛ 2 ta o contexte la o bɛ passé nka n ba de ko n k'a ta i fɔlɔ in dɛ fɔlɔ in tiɲɛ yɛrɛ la n ka dɔn ta an bɛ ɲɔgɔn lamɛn e fɔlɔ in ba de ko k'a ta ni ba tun b'a fɔ k'a ta e tun t'a ta e b'a ɲɛ dɔn wa i kun t'a ta kɛ n bɛna fɛn dɔ f'i ye sisan non sisan bi tile la an bɛ ɲɔgɔn kanu de fɔlɔ mɔgɔw lamɛnbagaw hakili to i b'a sɔrɔ sisan sanga b'an yɛrɛ la bi dɛ i b'a sɔrɔ sisan an ka kamalenniya npogotigini caman bɛ na an nɔfɛ taa ni ka segin na hun tɛ kow yɛlɛmana o an ka musokɔrɔbaw bɛ jateminɛ kɛ u bɛ dɔ fɔ o kelen ni i ka nin a ladamunen don fɛɛrɛ kɛ nin ka ɲi ne buramuso la o don i t'a fɔ mun na ko musokɔrɔba y'a fɔ n ka n'a kɛ ni e nana ka na musokɔrɔba sɔn ta ka da tɛgɛ ne kan ni musokɔrɔba ko a denkɛ ma ko dɔ wɛrɛ ta e ko parce que ba de y'a fɔ i bɛ k'a ta ala an b'a fɔ an lamɛnbaga jɛkulu ɲɛna k'a fɔ ko toujours u sɔgɔlen ba ka bulon de sanfɛ bi baro bɛ fɛ ka s'a kuncɛliyɔrɔ la mais baro ɲagalen don ne ba kuma kuncɛ kuma la n'a fɔra k'e ka ladilikan di muso minnu sirannen don sinamusoya ɲɛ e bɛ se ka ladilikan jumɛn de d'u ma
ne bɛ se ka ladilikan minnu di ni o ye ne yɛrɛ ni minnu bɛ taa ne ni minnu ye génération kelen fo ka jigin duguma sabula an baw kɔni an tɛna se ka ladilikan d'olu ma o de ye sinaya a bɛ dakan de la ni ala y'a don mɔgɔ min garijɛgɛ la an bɛ ala minɛ n'a ye ten ka to an ka furu la an ka masaw lajɛ ani k'an denw fana lajɛ an ka to ala nka min fana bɛ n bolo ka ɲɛsin cɛlakaw ma tiɲɛ don an ka diinɛ y'a jira k'a bɛ taa fo 4 nka diinɛ fana y'a condition fɔ cogoya min na k'u gɛlɛya u k'o condition k'olu fana waleya ani fana n'u bɛ sinamusow ta u ka to k'a suda muso la bonya kɔnɔna na puisque i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen fɛn kɛlen ka ban pewu ka miiriw ni fɛnw bɛɛ kɛ sa u bɛna muso sigilen to i dɔgɔmuso donna u fana ma nɔgɔn furu ɲɔgɔnya la o ladilikan de bɛ ne bolo ani ka foli lase an lamɛnbagaw ni an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen na wele foli diyara ye Musafu Jara kuma kuncɛ kuma n'a fɔra k'e ka ladilikan di cɛw ma cɛw min bɛ muso caman ta e bɛ se ladilikan jumɛn de d'u ma sani n ka kuma laban kuma fɔ n bɛna Sali ka kuma dɔ sigi kana segin an kɔ tuguni c'est-à-dire Sudana in banna dɛ n'i y'o kɛ i t'a ta dɛ i t'a ta bilen k'a suda n'i y'a suda i t'a ta bilen an y'o dabila o awɔ o tɛ dabila ka suda a bɛ cu i kan de n'a sudara dɔrɔn o tɛ bɔ i kɔnna a ma o donc n bɛ weleda mun kɛ dɔ bɛ ɲala dɔ bɛ ɲɛ cɛlakaw la tiɲɛ yɛrɛ la an k'an jɛya ɲɔgɔn ye furu kɔnɔna la ko dɔw bɛ a ka gɛlɛn i b'a fɔ a ka nɔgɔn i b'a fɔ Sali bɛ k'a fɔ cogoya min na tuma dɔw la bɛɛ bɛ bɛɛ mara bɛɛ jogo kan mais an bɛɛ lajɛlen k'a faamu k'a fɔ ko diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ dakan ye effectivement kuma la tiɲɛ tɛ ban n'i y'a ye an balakaw fana bɛ caman bɛ ban sinamuso ko ma mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ ko an bɛ bulon kɔnɔna la an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn défend mais ni jɛmukan bɛ ban an ka kow tiɲɛw yira ɲɔgɔn na o tɛ donc an fana k'a faamu u b'a fɔ cogoya min na ni ye fɛn bilentigi mana tasuma mana mɔgɔ min fa ka bugu jeni n'i ye fɛn bilentigi natɔ i b'i sen fa bon kow taabolo an bɛɛ ɲɛ b'a la sisan an ka sisan mara ni fɔlɔ maraw tɛ kelen ye o de kama mɔgɔ caman fana bɛ siran sinamuso ko in ɲɛ sinon bon peut-être que an yɛrɛ fana ka muso filanan ta yɛrɛ kun yɛrɛ t'a la i b'a sɔrɔ an ni fɔlɔ bɛnnen don a la fɔlɔ y'an dɛmɛ an ka fɛn bɛɛ la anw yɛrɛ bolo pour que k'a dusu kasi an bɛna filanan ta an bɛ filanan mun yɛrɛ ta o fana ta bɛna juguya ni fɔlɔ in ta ye donc fo an k'a faamu k'a fɔ ko c'est vrai an b'an dogo diinɛ kɔfɛ i b'a fɔ Sali bɔra k'a fɔ cogoya ko diinɛ b'o fɔ an ka ta 4 mais diinɛ fana ye critère dɔw de fɔ tiɲɛ tɛ n'i b'o critère de dafa e kan ka ta fo 4 mais ne yɛrɛ t'o critère dafa e yɛrɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la 4 ta in bɛnnen tɛ i la donc fo an ka a jate minɛ an ni ɲɔgɔn cɛ kow ka ca et puis alalatigɛ fana don i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ i b'a fɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ an ye bamanankan na cogoya min na ko cɛw cɛ b'a fɔ ne bɛ muso 3 furu ne bɛ muso 4 furu ko tɛ muso 2 furu fo m'o fɔ ne tɛ muso furu ka fara muso kan o de bɛ muso furu donc an fana k'a dɔn peut-être que a bɛ se ka kɛ dakan fana dakan kow don mais n'a kɛra ka ban an ka ɲɔgɔn minɛ a kan dɔrɔn ka foli di bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka hakɛto ɲini kɛ ani denmisɛnnin fitinin ninnu kuma ka gɛlɛn kojugu n'i ko ko kaba dɔrɔn a kɛlen ye fɛn dɔ ye donc ni an donna mɔgɔ minnu kasi la ni sanga ninnu kɔnɔna la an bɛ hakɛto ɲini kɛ k'i yɛrɛ fo i ka baara ɲuman na ka balimamuso yɛrɛ fo i kɛlɛɲɔgɔn d'accord ni ne bɛ dan sigi an ka bi jamukan na an b'a da an lamɛnbaajɛkuluw tulo kan k'a fɔ ko nin ye Bagabulon ɲɔngirilen ye mais k'a yir'u la k'a fɔ nin débat minnu filɛ nin ye k'a fɔ nin ye anw hakilina de ye aw yɛrɛ hakilina mana kɛ mun ye a bɛ se k'o bila an ka commentaire la n'aw ladilikan minnu b'aw bolo a bɛ se k'olu fana bila an ka commentaire la parce que bi in na mɔgɔ si kelen t'a bɛɛ dɔn mɔgɔ b'a bɛɛ dɔn i bɛ taa sɔrɔ e yɛrɛ b'a bɛɛ tiɲɛ nin ye anw hakilina de ye pour que anw fana bɛ se ka faso jɔ cogo min na parce que an denmisɛnninw yɛrɛ dama anw de kan ka ɲɔgɔn ladi n'aw ma se ka ɲɔgɔn ladi mɔgɔ wɛrɛ foyi tɛna bɔ kɔfɛ ka na anw ladi yan nɔ jamukan in sigi o de kama ye Bagabulon dalen don bɛɛ ye an b'aw fɔ aw ɲɛna aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.